balma mi sport la jabaga ma fo bismillah mi sport kenega malian balkelo jelaga kulenge dalonci dala jere abi fo mi mako match gala o match gala nana ke isfas terenga amena klaga gere an balkelo la ku nyininga o ga do fanye an balga malikono ani malikoga komi ligue président rebiano amena klaga nyingal demandaman tengwa erela aga do fanye na an balka Anula e ka ɲininkali ninnu diyara n ye ne ye Abdoulaye Kulubali président de Ligue du district de Bamako an bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye N-Moli kanubaw u y'a ɲini k'u kana lajɛrɛ kɛ espace terrain na donc o hukumu kɔnɔ u ye ne yɛrɛ wele ko n ka na ka na a yira k'a fɔ N-Moli bɛ ka kɛ Bamako n ka mara kɔnɔna la n ka na ɲɛ da kan ka n ka dɛmɛ don n nana o de ye n se kɛnɛ kan bon ni lajɛrɛ ni N-Moli mɔgɔkɔrɔw ni kuraw u y'a ɲini k'u bɛ fama ɲɔgɔn ma u ka na ka na fara ɲɔgɔn kan ka match de gala dɔ kɛ min b'a yira k'a fɔ u b'a ɲini N-Moli ka senkura ta bon malheureusement a fɛn danna Bamako ma peut-être n t'a don nalenw na u bɛ se k'a ɲini ka régionaux fana sen don a la mais bibi in na ta kɔni o bɛ anw de fɛ yan Bamako. Comme yɛrɛ kɛra président kura ye sisan nɔ parce que an ka ɲininiw y'a yira n na k'a fɔ k'i kɛra président ye a ma mɛn aw ka hakilinata ye jumɛn ye handball avanceli la Mali kɔnɔ. Bon ne kɛra président ye n y'a fɔ cogo min na ne kɛra président ye Bamako de bon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali handball ne fɛn bɛɛ bɛ Bamako de bolo Bamako de bɛ i b'a fɔ a bɛ tɔw n'a ye sira min ta tɔw b'a dɛmɛ o la an ka hakilina ye min ye Bamako kɔnɔna la ka N-Ball la kodɔn kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ninnu ye match de gala minnu kɛ don nataw la comme nin ye N-Ball kanubaw ka ko labɛnnen ye mais ligue yɛrɛ bɛna ɲini ka match de gala organiser quartier kɔnɔnaw la ani lycéew écolisow la an b'a ɲini ka se olu ma an bɛ se ka fɛn min kɛ min bɛ N-Ball kanu don mɔgɔw la. Jaabi diyara n ye an bɛ fɛ k'i ɲininka i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna tuguni kunu handball ani bi handball kan e yɛrɛ bolo handball a avancera wa walima a kɛra cogo di. Bon n bɛ se ka min fɔ kunu handball ni bi handball kan an ye handball dɔn tuma min na o y'a sɔrɔ an fitinin an yɛrɛ tun t'a jouer nka o tuma la an y'a ye k'a fɔ fangaba tun b'a la sabu Mali tun bɛ taa compétition caman na kɔ kan bon taalen ɲɛfɛ tuma min na an yɛrɛ commencera ka don handball la dɔɔni 2004 2005 tuma ninnu na an y'a ye fɛnɛ handball ni tun ye championnat ta championnat tun bɛ tan aller retour coupe du Mali fɛnɛ o bɛ tan d'a ma ni championnat tɛ ɲagami ɲɔgɔn na a finalu la fɛnɛ an tun b'a ye président de la république tun bɛ taa finalu la i n'a fɔ a bɛ taa football finalu la cogo min na ni basketiw bon taalen ɲɛfɛ an nana ye kɔfɛ ministre tun bɛ taa finalu la mais laban minnu kɛra sisan an yɛrɛ b'a ye hali ministre yɛrɛ tɛ taa handball coupe du Mali finale la bon o b'a yira k'a fɔ seginkɔ kɛra kosɛbɛ nka n'Ala sɔnna ma an kɔni b'an jija Bamako ta an seko ye min ye o bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na an b'an cɛ sɔrɔ o la kosɛbɛ bon kuma laban n b'a fɛ ka min fɔ handball fila dɔnnen tɛ kosɛbɛ bolola ballon de don ani basketi tɛ kelen ye an ɲɛ b'a la cogo min na an kɔfɛ jɔw b'a la i b'a fɔ balontan jɔw donc an ka laɲini ye min ye denmisɛnninw kunda u ka handball kanu nka a tɛ se ka kanu fo ka a lakodɔn donc an bɛ aw presse mɔgɔ an b'a ka dɛmɛ ɲini kosɛbɛ kosɛbɛ ni handball événement bɛ yen na aw sera ka na ka jaw ta ka a ceru ka a bila
telew kan k'a bila internet kan o b'a to mɔgɔ caman b'a dɔn a bɛ kanu don denmisɛnninw na a b'a to an bɛ mɔgɔ kura caman sɔrɔ donc ne b'o welewelekan da handball maakɔrɔ joueur kɔrɔ ni joueuse kɔrɔ a bɛɛ bɛ se k'an dɛmɛ ni hakilina minnu ye a y'o kɛ a bɛ se ka fara presse kan cogo min na fɛn nin an bɛɛ de ta don n'a binna a bɛ bin an bɛɛ bolo n'a ye san sɔrɔ fɛnɛ an bɛɛ ka hɛrɛ don an bɛɛ ka a b'a yira ka an bɛɛ ka kunnawolo b'a la donc ne b'o welewelemakan da aw ni an ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ye. Bon, moi c'est Antoine Kouné, je suis ancien joueur de l'USFAS de handball, ancien entraîneur de l'USFAS de handball, ancien joueur de l'équipe nationale et ancien entraîneur de l'équipe nationale du Mali de handball. Bon, le fait que nous avons fait le match de Galaké, nous avons fait le président Kourami Sigilen Fleur. Vraiment, je vois qu'avec un coachement de démissionnaire qu'on a, c'est ça. Mimbato, handball est rêvé sans soro. Mimbato, démissionnaire team de nous. Parce que handball flèche, handball veut jouer. À jouer ou dans le béquet. Il t'a sur équipe jouer ou dans le match là. Sinon, public qui était gâté. Donc, ni moi sur la sim, Mimbake a team de douana. Vraiment, c'est une très bonne chose. Bonne heure qu'on veut faire c'est ça. Handball fait à jouer quand même. On fait avec à jouer. On peut quand ticket de Yoroma. Pour que la discipline soit vulgarisée. La discipline a hier tout comme il faut. C'est ça, avec un en déperdition. Ça veut dire qu'avec un tchèque à de quoi. Donc vraiment de bambolo de Yoroma. Pour qu'il n'a pas que dama, il n'a pas de discipline pour le tout. Ne tɔgɔ Mohamed Lamine Jara, ne ye Ligue 2 handball du district de Bamako secrétaire général ye. N kun ye handball jouebaga ye, n kun bɛ jouer ISFAS fɛ. Handball kanubaga bɛɛ de jɛra forum dɔ kan ka bɛn nin kan ko an ka match gala organiser pour que denmisɛnninw ani mɔgɔkɔrɔbaw u tinw ka se ka don ɲɔgɔn na afin que an ka discipline a ka se ka yiriwa a ka taa ɲɛ. Bon, ni il y a des témoignages qui sont génération saba de biano. Génération saba on be chamancé là ou là. Bon, on be chamancé là, on fait un diaka témé en génération mun be ici ça. Périodiquement, on va le toujours dire de qu'on a ta fait. Raison pour laquelle l'initiative nous nana, voilà ça qu'à aller qu'à solution ni, qu'à ce qu'à on va le dire avec dire mon qu'à ce qu'au bord. Au besoin sur qu'on dit fait. Avec sur d'abord cohésion fait follow. Ma cohésion a do acteur union thématique kelen dɔrɔn o ye amour du handball o kɔfɛ an bɛ se ka processus jumɛnw fɛngɛ pour que ka se ka yɛlɛma don an ka discipline na o n'a ɲɔgɔnnaw ye cɛbɔko ye parce que cɛbɔ dɔw fana kun bɛ yen nɔ munna an yɛrɛ fana t'a lajɛ mun bɛ se ka an ka handball in bɔ dingɛ kɔnɔ ka dɛmɛ don o ma bon nin bɛɛ b'a kɔnɔ quoi est-ce que vous voyez un peu. Comme yɛrɛ ko k'i handball kɛlɛ y'a mɛnna dɔɔni an ka ɲininiw y'a yira na k'a fɔ handball équipe kun ka ca fɔlɔ la mais sisan nɔ an y'a ye k'a fɔ handball équipe a bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ o sababu kɛra kun jumɛn e yɛrɛ bolo. Bon ni ko ka sababu fɔ a sababu ka ca a sababu fɔlɔ ye mauvaise gérance ye fɔlɔ parce que ni transparence tɛ diɲɛ fɛn o fɛn la dibi-dibi de bɛ don o ko la maintenant sɔrɔ tɛ kɛ a la. Par fini, il be sɔrɔ mun don handball da fɛ i ka équipe da fɛ i t'o sɔrɔ n'a sera championnat ni fɛn ninnu ma bon du coup a bɛ club caman découragé k'a fɔ k'u bɛ investir tuguni a discipline na
parce que il be investi discipline da kunju mena i ka se ka no bodo so hein o kele i be investi fene i ka se ka joueur professionnel soro là o luka sorti ni fen no o fana be war la do bon non aussi ti soro par fini i ba voler da tukude qui concentré voler be war la do on a ñogona de chairman do quoi ne ga kuma labamba aw fo folo aw media mo parce que ni koko ko katanye il se ka tanye jena ni media te aw ko tiesri hein en ba fo ko sebe et puis ka fo demsenu ye bien vrai que on fana ka wati ou serano lutaye mais de ne pas désespérer hein en fait lancer m'kan hein inchallah ça va marcher voilà. Merci beaucoup. Merci. Bon, on est Abdoulaye Sanogo, né handball joueur mais boy swasila. Bon, match galant kuma ka dawre. Igo mi pratiquement ni handball jete me ka ale sano. Ne be na fo les plus vétérans. Ne rega koroni presque handball joueur be bibina. Bon, j'ai vu que chaque fois handball ba commencer ka jigin duguma. Bon, fana initiative ta sans fédération mankuna. Vraiment comme uteka seka boué, uteka seka faire avancer. Maintenant, il est temps maintenant, je regarde où le Chessri, qu'a fait nos Famaoula, Amrobe Commune, on réalisé. Mais comment tu as géré le athlète? Voilà pourquoi l'initiative n'a pas. Nous, abonnés, nous avons habitat, c'est diamétralement opposé. Parce que ça me fait à peu près 25 années pour jouer championnat là. À 25 années, dans les 2000 là, à nos jours, il va y avoir un pina. Il y a une équipe participante qui a chaya. Et pendant une année, et bien une année de formation préparation pour que le championnat là tu joues 2 matchs il va signater championnat là tu n'es pas coup de mal faire participer parce que au championnat là est à gagner et au coup de mal ta on devait quand même tu m'as découragé moi avec boire et c'est une année d'entraînement 12 mois qu'à 2 matchs que ça on pour les situation fermée voilà pourquoi moi je vais commencer ku ba ma quoi okuma jaranye ame fega don comme yera wo kibe handball la sega kuma fole kono ni a 25 j'espère que l'équipe nationale ke ok si ça non équipe nationale in kono est-ce que ani basket in to taille kelen wa walma ani ballon taille kelen walma anolu shite kelen handball kono nala ne ba ni ngola j'espère que ne se ka mu jabi ou la mo tuma se ka jabi parce que Coupe d'Afrique des Nations folo en 2000 ne autant j'étais le acteur principal un joueur en autant Côte d'Ivoire ne a dit handball première sélection 16 € francs prime de victoire 16 € francs prime match 16 € francs même prime d'internet sur handball là ali be momu dunga jouer et puis là ka boka randi souhaiti ba boka randi il ta compétition na kana 0 francs bo adam na yanu che comme ne refna ya be vegi kana kabir dimsina la vegi kana nyira yen sigi ga miri ne mu vegi faut pas que ne fana dogonu ngo o fana kelen vegi o rek mané wuli ka anjo même sinon so am porte de sortie là au moins si munu ba kono o luka se ka bénéfice do soro handball là parce que ba to ko ba golo la ka to ni ne yoro il faut ne boya ko handball ke bon nous handball to ko bana c'est est-ce que ne rebna yetukuni voilà bon on était fait handball le ka tunu voilà pour gagner une initiative ta pour en tout moment o luka se ka feno soro handball ina fa amma mu soro o lugo nyoko na soro bon ne ka kuma la ba mu vraiment handball mo ka dam comité direct comité olympique la ka c'est ministère de sport ma bega wuli ka on dima pour que changement puisse ka do en la fédération na tukumna parce que pendant 25 ans ko nyama tika ke maintenant il est temps que fédération ni ministère ka wuli ka teke dama pour que un changement puisse ka ke notre Omar Diallo né centre de formation en handball là depuis à 95 96 en centre de formation commune de la Aramantou Marabolo tiens là de ne handball damne de namba ndigemine comme mo ko samara mine kata anya kanuni kabula kana ye amman mulke kanuni do kala lansira ka je dro wala ansira ka sigi bana fo ka bana je la boala ka kla kana je ka kla ka titre loué ka je national lu fait ka da Coupe d'Afrique cadre la 2000 Côte d'Ivoire ka Coupe d'Afrique junior ruke ka Solange Wout ke junior ru fait ma fam amman mulla anya kanuni mais en donnant la voiture on te fait un blanc on a marqué kanuni mais a kanuni kadon ma fam mais
a nana se ɲɛfɛ fɛnko nana don a la i m'a fɔ o bɛɛ la an y'a kɛ fo ka taa an bɔ a la i m'a fɔ ma an ma fɛn sɔrɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la i m'a fɔ mais mun ye ne tɔɔrɔ Mali handball la an ye handball ko daminɛ ka na se fo bi ma an ye mɔgɔ minnu sɔrɔ handball ɲɛma ka n'a ye handball tɔ bɛ jigin ka na duguma de a tɛ yɛlɛ sanfɛ vraiment an yɛrɛ y'a kɛlɛ kɛ i m'a faamu k'a kɛlɛ kɛ an nana ye i m'a faamu taacogo t'a la i m'a fɔ bon ninnu denmisɛnnin minnu ye initiative ɲɛnama sɔrɔ sisan handball kanu bɛ mɔgɔ min dusukun na pour que Mali handball bɛ se ka lakodɔn k'a bayɛlɛma vraiment u ye ko ɲumanba de kɛ nin i m'a faamu ni kɔnɔkulu jɛra ka bi fɔ i m'a faamu ka courage ta k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko n'an jɛla la ne b'a dɔn u bɛ ɲɛ sɔrɔ Ala b'a dɔn kira b'a dɔn u bɛ ɲɛ sɔrɔ an ye sɛgɛn min kɛ Mali handball ko la hali k'a dɔn ma an bɛ dugawu kɛ yarabi an ma u ka nin fara ɲɔgɔn kan ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na Mali handball yɛlɛma k'a bɔ bolokɔrɔlen in kan yarabi an Ala ka se d'u ma an bɛ lajɛlen Ala ka se d'u ma an den minnu n'an dɔgɔnin minnu bɛ yen ni minnu bɛna kɔfɛ yarabi an ma u ka nafa sɔrɔ a la siɲɛ 100,000 a ka lakodɔn Afrique mumɛ bɛɛ u ka taa trophée ta ka na mɔgɔw k'a dɔn ko handball bɛ résister Mali kɔnɔ ne bɛ handball kɛ bilahi demini tɛ se n kɔrɔkɛ ka samara kɔrɔ k'a minɛ n tɛgɛ la k'a kanu minɛ n bɛ taa minɛ ni komi n den cira n bɛ kasi de ka n'a kɛ fo k'a lajɛ ka na sigi banna ka bɔ banna ka na jouer ka na ka kɛ titre ka jouer national la mais ka na ye handball taara dingɛ yɛrɛ kɔnɔ hali handball yɛrɛ mɔgɔ t'a dɔn ne bɛ commerçant ne bɛ don min na bi ne commerçant ne san 41 ne ye commerçant ne mais n'i y'a fɔ mɔgɔ min ye ko ne bɛ handball kɛ u b'a fɔ ko nkalon don ko ye fɛn sugu ye sugu kɔnɔ i bɛ don ka mɔgɔ ɲininka u b'a fɔ basket yan n b'a fɔ basket tɛ n ko handball bolola balontan a lakodɔnnen tɛ Mali kɔnɔ maa si t'a dɔn i yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka cɛ ko handball u b'a fɔ cɛ k'o tɛ sport ye i y'a faamu ko sport tɛ bon fo ne yɛrɛ bɛ n ka photo kɔrɔ dɔ de ta ka na jira mɔgɔw la sugu la k'a lajɛ ko u b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko vraiment ko cɛ i ye cɛ fɔ mais ko an tɛ nin dɔn mais ni mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min n'a dɔn maliyɛn bɛɛ bɛna dɔn ko handball in bɛ yen an b'o tigilamɔgɔ an b'o soutenir fo ka taa fɔ jusqu'au bout a ka lakodɔn an bɛ Ala de deli Ala k'a se d'u ma Ala k'a se d'u ma n m'a faamu o ye ne ka kuma ye. O diyara an ye merci beaucoup an lamɛnba nse somɔgɔw tɔgɔ ni jamu ani bɛ club min na ne tɔgɔ ye Kajatu Kante bon ne bɛ jouer Suwɛl la Lafiyabugu e hakilinata ye jumɛn ye handball ka Mali kɔnɔna la tiɲɛ na handball taabolo an ka fara ka ɲɔgɔnna yɛrɛ o ye dɔ ye fɔlɔ ka sabu kɛ ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ ni ɲinan tɛ an b'a ɲini halisa Ala ka dɔ fara a kan an bɛ mun ɲini na halisa Ala ko k'an ka laɲini an ka latigi halisa ko k'an ka laɲini an balima Mifa Sport jamaw ni ne kun b'an bolo k'a lase aw ma bi an b'a fɔ aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma